bi ame tenendona mekalo kletan sheki ambalma o bisimila malak cuka don kibaru kenekan bi kibara mun bambolo kada kulo kan o de mali coronavirus to mogo mugan duru koni farala ulukan ni ka ke ni karidoin mekalo kletan wolonvla mali ministre sombe no ni ale koni ka baranya shilindo kenya koni sapatilima ulu koni ka kunafuni seben kata coronavirus koni kibara koni dilla o ya yere ka fo ko coronavirus koni yera mogo mugan duru wera de la ka ke ni karidoin ko wafene mogo tan duru koni kenya la ka bo coronavirus la ko wafene mogo nani ulu yera koni fene saraka sababu ke coronavirus koni yelen flene mogo kura munun koni nane ayre la ka fo ko kulgoro marabolo koni na ko akoni yera mogo woro de la eno kerengere ne ala kati ayera mogo duru la eno kalabankoro ayera mogo kelena eno ninto ulu koni yera bamako sigida koni ni nyogonje sigida folo coronavirus yera mogo flala eno sigida flana coronavirus yera mogo duru la eno sigida nanna ayera mogo duru fene la eno sigida duruna ayera mogo flala eno ale ni sigida worona ayera mogo duru fene la eno ni jate kura munu koni flene ulu koni be mali coronavirus to koni ndafa mogo keme sheki ale ni bioro la mogo munu yera koni fene saraka sababu ke coronavirus ulu koni ndafa la mogo biduru ni flala wa fene mogo munu koni kene la ka bo coronavirus la ulu koni ndafa la mogo keme nani ani bi kononton nani la ali bi ko hada bela jelen koni kloka sanaya wale ulu koni matarafali o dorone be se ka ankisi ni banaima ale ni jamana nyamoko ulu koni keleme ka tawale munu koni wajibe anka bela jelen koni ka se ka ulu batu kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye kunun karido kay ale kɔni shifin jɛkulu kɔni caman bɔra ni ka dugu kɔni lasanuya kibara munun sera ma ulu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kunun sɔgɔmadafɛla la kay ale kɔni sifin jɛkulu kɔni caman bɔra ne ka u faga fara ɲɔgɔn kan ni ka kaye dugu yɛrɛ kɔni sanuya ko ni baara ninnu kɔni daminɛla kaye gouverneur kɔni fɛ yen nɔ ni u kɔni ye a ko bonya ta ka di o ma furani kɔni daminɛla yen sigida la ni o ye gouverneur ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ u tilala ka taa kaye 2e arrondissement o polisiso yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni ka taa yen yɔrɔ kɔni fɛnɛ la sanuya ni ka tila ka tɛmɛ polisisow kɔni bɛɛ kɔni na ni tiɲɛni kɔni kun kɛla yɔrɔ min na ni ka ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ la sanuya wa ni sifin jɛkulu ninnu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni waleya min kɔni kɛra nin ye ko a ɲɔgɔn wɛrɛ kɔni tɛna kɛ tuguni ko wa fɛnɛ olu kɔni tɛna u sigi ni ka tasuma kɔni wulitɔla ye u ka dugu kɔni na ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la o sababuya la ni sifin ninnu kɔni ka ni baara in kɔni kɔnɔna la u kɔni kun dakɔnɔ kuma kɔni kun bɛnnen don ko gouverneur o jenna o ma ja ulu ye wa polisisow jenna o ma ja ulu ye tiɲɛli caman fɛnɛ bɛ yen nɔ ko o kɔni kɛra dugu kɔnɔ ko o ma ja ulu ye ko ni ala kɔni sɔnna ma ko ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni tɛna kɛ kaye kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye sibirido mɛkalo tile 16 mali finitigi ulu kɔni ye u tɛgɛ da sigana mɔgɔ ma fila kɔni kan ni a yiralen do k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni bɛ sɔrɔ jatigɛ wale tabagaw kɔni ye hɔnbori mali finitigi ulu kɔni ka lakana baaraw kɔni ne senfɛ ulu kɔni bɔlen filɛ nin ye sigana mɔgɔ ma fila kɔni kan ni ka u tɛgɛ da ninnu kan ka taa sɔrɔ telefɔni fila kɔni tun bɛ ninnu bolo telefɔni yɛrɛ kɔni fɛnɛ kelen kɔnɔ na ko ja dɔw kɔni ne tun bɛ o telefɔni ninnu kɔnɔ minnu kɔni ye u ka banbagaci kɛlɛ dɔw kɔni ja ye ko wa ko telefɔni tɔ kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔ ko jatigɛ wale tabaga ɲɛma ba dɔw kɔni fɛnɛ de kun ka nimero bɛ o telefɔni in kɔni kɔnɔ ni maa fila ninnu kɔni bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɔni hukumu kɔnɔna la kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ye alamisa don mɛkalo tile 14 mali ale kɔni ni burkina faso kɔni cɛla la mali finitigiw olu kɔni ye jatigɛ wale maa 30 kɔni bɔnɛ a nin na kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko mali finitigiw ko olu kɔni ni jatigɛ wale tabagaw kɔni de karila ɲɔgɔn na ni mali finitigiw kɔni ye sebaya sɔrɔ ni maa kofalen ninnu kɔni kan ni ka maa 30 kɔni bɔnɛ a nin la wa fɛnɛ ko moto 25 ni o kɔni ye jatigɛ wale tabagaw kɔni ka moto ye ko mali finitigiw ye o yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ ale n'u ka kɛlɛkɛminɛn wɛrɛw kɔni fɛnɛ caman an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ